Actuellement média filɛbagaw an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ mɔgɔ bɛ kan su Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an ka foli bɛɛ ye bi an bɛ actuellement média sanfɛ an bɛ hakɛto ɲini ka sabu kɛ an bɛ retard la dɔɔni émission dɔɔni kɛnɛ an b'a kɔnɔ ni ma fili ma ɲina n'Ala m'an ka jɔnya jɔna nin bɛ sɔn ka kɛ émission laban ye ɲani k'an ka actuellement média sayɛlɛma anniversaire tɛmɛ donc a émission laban Ala y'a don mɔgɔ min garisɛgɛ la bi kɔlɔnjɛba Numukɛ Konate Sinamakɔ Numu dɔw b'a fɔ kɔntorɔntigi Numu mɔgɔ min don mɔgɔ dogolen tɛ kɔlɔnjɛba kɔnɔ ani Cɛndugu kɔnɔna la an bɛna kuma dama bɛ foli ni tɔnni kɛ an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ n'an ka ɲininkaliw ye an bɛ kɔlɔnjɛbaka bɛɛ fo kɔlɔnjɛba donso bɛɛ fo ka suma bɛɛ fo an ko Numu i dansɔgɔ ni ko Isaka i dansɔgɔ i ni ko yani n ka don kuma kɔnɔ an bɛ damaga fo damaga ye kelen ye faama kelen don a sɛgɛrɛ sira ye sira kelen jo kelen an b'a fo o de y'a to an sigira nin kɛnɛ kan bi an b'a ɲini damaga yɛrɛ fɛ an filɛ nin ye émission min na nin a ka émission woroki ka banban ka tama ka daw simaya yɛrɛ ni kɛnɛya la o ye foli ye ka di an filɛbagaw an lamɛnbagaw ani an kanubagaw n'an yebagaw la ka foli kɛ ka di olu bɛɛ ma n bɛ bɔ kuma la yen fɔlɔ foli jama ye kosɛbɛ émission kɔnɔna ni kɔni y'an donna kɔnɔna la an bɛ foli bɛɛ ma mɔgɔ mɔgɔ bɛ kan su Mali kɔnɔ Mali kɔ kan karamɔgɔ Numu foli ni tɔnni kɔfɛ an tɛna kuma janya an bɛ don an ka ɲininkali kɔnɔna la ka sabu kɛ an bɛ retard la Numu an b'i dɔn kɔlɔnjɛba kɔnɔ yan ka sabu kɛ ne bɛ dɔɔnin kɛ kɔlɔnjɛba voilà an b'i dɔn nka an nana bali ka mun ye Numu kɛra soma ye an dun tun b'i dɔn soma ye fɔlɔ kɛra somaya nacogo ni ko k'i da donna dɔɔnin ka kunfan bɔ ne la ka kunfan bɔ kɔlɔnjɛbaka bɛɛ la i bɛ se ka mun de fɔ actuellement média sanfɛ nin waati Isaka o tɛ baasi ye o bamananw b'a fɔ ten ko sadenni dogolen de bɛ kɔgɔ somaya ne ye a kanu minɛ depuis n ye dennama ye mais sigi yɛrɛ kɛcogoya la an kun tɛ se k'a ye a la à 100%. Faw bɔra Nangala so service bolo ma o sigira kɔlɔnjɛba yan anw bɛɛ bangena kɔlɔnjɛba yan k'an mɔ kɔlɔnjɛba yan mɔgɔw b'an dɔn yan yarɔ ne yɛrɛ ye denmisɛnnin fitinin de ye o ɲini n bolo ma mɔgɔ ni sadi ni damaga yɛrɛ ye fɛn min da k'a bila mɔgɔ bɔgɔ la o bi kɛ quoi fɛn tɛ o bali sinon ne ye école kɛ ka kalan kɛ ka bagu kɛ ka ko caman kɛ mais ni yɛrɛ de ye ne bɔgɔlakɛ ye et puis a ka di n ye i y'a faamu komi e yɛrɛ y'a fɔ cogo min e ye waati kɛ kɔlɔnjɛba yan i ni ne dɔgɔkɛ de tun bɛ yaala o b'a sɔrɔ an bɛ somaya ni an b'a boliboli la koyi mais f'an k'an dogo de k'a kɛ o y'a sɔrɔ karamɔgɔw m'a fɔ an ɲɛna fɔlɔ ko hali an ka yiribulu kelen kari ka di mɔgɔ ma i y'a faamu an mamuso ne bɛ se ka dɔnni yɛrɛ tigiya da min kan kosɛbɛ an mamuso mɔgɔw tun b'o dɔn ni kolonfili ye ale fana tun ye musokɔrɔba ye min cɛsirilen don kosɛbɛ kɔlɔnjɛbaka caman b'a dɔn an ka dɔnni an ka so ye dɔnni du ye an ka maakɔrɔw la mais yɔrɔnin yɛrɛ la ne fa tun tɛ dɔnnibaga ye o tun ye chauffeur de ye komi yɛrɛ o ye cogo min an bamuso tun bɛ fini ninnu feere donc bamananw b'a fɔ ko cɛfariso ye zabanɔgɔ ye dɔ bɛ tigɛ dɔ bɛ nɔgɔn kura bɔ donc n bɛ se ka kuma o kan somaya nin yɛrɛ nabolo la ani n ka kow daminɛ cogoyaw la depuis n ka dɔgɔ an b'a daminɛ an bamuso u b'an gɛn ni fɛn dɔw yiri bolo u b'i gɛn bon sadi sigi ka gɛlɛn quoi kuma camanw bɛ fɔ nin daminɛtɔ min n'i ma nin gɛn na a bɛna kɛ kafiri ye ainsi de suite donc o bagabagaw ni o ɲɛsiranɲɛw ma o y'a sɔrɔ i ka dɔgɔ jakagoya i b'i suru i b'i mabɔ fɔlɔ donc an de tor'o la sa kana kanu fo jeli yɛrɛ y'an pousser dari mari y'an pousser fo kana an don a la de donc an nana ye ja an bɛ baara min na kojugu tɛ an bɔkolo de don an taga tarabiya de don an bɛnbaw ka sira de don donc olu yɛrɛ de ye an pousser fo ka don a la an k'a bɔ dugu la an k'a kɛ kɛnɛ kan ye donc n bɛ se ka kuma ka dan o yɔrɔ de la karamɔgɔ Numu kuma ɲɛna i dansɔgɔ ni ko nin ye somaya doncogo ye
walima numu yɛrɛ doncogo somaya la k'i daseli o bakuruba dɔw ma halisa an bɛ émission dɔɔni kɛnɛ kɔnɔ Actuel Media sanfɛ an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ bɛ kan su ni waati in na nin ye siɲɛ fɔlɔ ye an ka soma ta Kɔlɔnjɛba dugukolo kan Cɛndugu kɔnɔ an delila ka émission kɛ ni Mamadi Sisoko ye n'u b'a fɔ ma ko Sisoko Jan an ka foli b'a ye nin waati in na a b'a ka denbaya la soma fɔlɔ min ka kuma Actuel Media sanfɛ Kɔlɔnjɛba kɔnɔ yan o ye e ye n'ala sɔnna tɔw ta bɛ kɔfɛ ka na nka ni ko bi i ka kuma Kɔlɔnjɛba somaya kan Cɛndugu mara bɛɛ somaya bɛ taabolo min na bi yala e diya ye ko don walima e goya ye ko don numu i ye kɔlɔsi jumɛn de kɛ somaya taabolo la Kɔlɔnjɛba kɔnɔ yan Isaka n bɛ se k'a fɔ su min b'i diya o bɛ dɔn depuis o fitirida la komi kunu e yɛrɛ nana bɛn an ka salema sɔli ma presque Kɔlɔnjɛba soma caman tun bɛ yan dɛ a caman bon ni n bɛ se k'a fɔ n ka bɛɛ tun bɛ yan bon ni bɛn tɛ yan i kun t'o ye bon an kɔni fɛ yan bi sira dɔw fɛ n bɛ k'o kuma kelen min sigi o kan sigi cogoya la fɛn dɔ kɛlen don ka anw dominer dɔɔni n'o ye taasirako ye bon o fanga sera an ka cɛkɔrɔba dɔw la Jakagoya u dugura bon o kun kɛra sababu ye ka an ka somaya fari faga dɔɔni n t'a dɔn n'i y'a faamu ka somaya fari faga ka sɔrɔ a nege bɛ mɔgɔw la mais u b'u dogo n'a ye Kɔlɔnjɛba yɛrɛ somaya la o kun bɛ yan bon anw kɔni nana courage sɔrɔ ka na ye k'a dɔn kalan kɔnɔ an bɛ baara min na dogonafɛn tɛ a kan ka kɛ ko ye ko min kan ka kɛ kɛnɛ kan sabu an tɛ mɔgɔ faga ko la kunu e ye kunu bɛɛ kɛ yan e y'an ye ka mɔgɔ kantigɛ yan e y'an ye mɔgɔ faga ko kuma la yan ka yiri bɔ k'a di ka mɔgɔ ka sɔnni kɛ ka mɔgɔ ka baara kɛ yɔrɔ an ma mɔgɔ faga ko kɛ yan donc an kɔni fɛ yan bi n'a bɔra bɛn ani kelenya la sumaya yɛrɛ tariku kan yan bi ayi juguman tɛ anw fɛ yan an n'an ka cɛkɔrɔbaw ka se donsow ma karamɔgɔ Mamadi Sisoko anw ka maître de don n'a y'anw kalan anw denmisɛnna ma kalan école la première année deuxième année kana se quatrième année ma o y'anw ka karamɔgɔ ye san o san uti kalo ninnu na a tun bɛ fêter k'an bɛ taa kɛ ɲɔgɔn fɛ bon sira dɔw yɛrɛ fɛ o yɛrɛ mɔdenya bɛ s'anw ma sa sira dɔw fɛ mais an ka maître don an fa don donc o la bɛn ni kelenya de b'an yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ o sira kan ya bibi ni nata donc n'a bɔr'o kɔnɔna bon basi foyi tɛ anw ka furatigiya la bi Kɔlɔnjɛba kɔnɔ yan basi tɛ i da sera kumakan laban masa n'o ye aw ka furatigiya an b'a ye k'a fɔ Kɔlɔnjɛba kɔnɔ yan bi mɔgɔ caman bɛ fɛ ma ko kɔnɔntigi numu ala karamɔgɔ numu an b'a ye soma caman bɛ yen u bɛ basi ta nka u tɛ kɔntɔrɔn ta nka kɔntɔrɔn ko fo ka n'a tɔgɔ da i tɔgɔ kan n'an ko ka dɔɔni fɔ an ye kɔntɔrɔn ko nacogo la mun y'i kunsi kɔntɔrɔn ma kɔntɔrɔn bɛ basi sugu jumɛn ye e bɛ se ka mun fɔ an ye kɔntɔrɔn kan karamɔgɔ numu i danso Sembo i ni ko nin yɔrɔ la n bɛ n fakɛ fitinin fɔ n'o ye Saka Konate ye ale sigilen don Bamakɔ Ɲamakɔrɔ an bɛ somaya ni borimbori la o y'a sɔrɔ ne ni mɔgɔ dɔw bɛ yen n teri dɔw bɛ yen an ka di bon an bɛ somaya mouvement kɔnɔ mais sadi ne yɛrɛ b'a fɛ ka kɛ soma sugu min ye ne ɲɛ tɛ sadi ɲɛ tɛ o sen na o kɔrɔ quoi ne ɲɛ tɛ o sen na bon n'i ye ju basiba min tɔgɔ fɔ u b'a fɔ ko ayi ko non ko an t'o ta k'an k'o to yen bon ne dun ɲɛ b'a la cɛw tɔgɔ bɛ ka fɔ ka n'a ye k'a fɔ ko an fana ka to ten an tɔgɔ ma se k'a fɔ foyi la o tun ye jɔnmaya ne bolo quoi donc ne fakɛ fitinin ale ni kunsala Jawoyi kɔrɔkɛ o tɔgɔ ko Sunkalo Sila o ne kotɔrɔn karamɔgɔ ye mais ale dɔgɔnin de ye Jawoyi ye Fala ye ka kalanden ye kuma mana jana a ka kalanden fɔlɔ nka kɔrɔya bolo ma Filadugu Samu ka kɔrɔ n'a ye si la donc ne tɛ mɔgɔ tunulen ye farako kɔnɔ i y'a faamu kɔndɔrɔn min bɛ yen bi n'a a bɛ ne bolo ne fakɛ fitinin terikɛ dɔ de tun bɛ ko Bari Dunbiya Bari de sara k'a ka basi bɛɛ to a ka basiso datugula ka min kɛ a bɛ san kelen bɔ mɔgɔ ma sɔrɔ ka taa basi ninnu ta donc a ko tora ne ka fakɛ fitinin
ɔ kunberenw b'an bolo an na t'o la ɔ kɔndɔrɔn t'an bolo an t'a ɲɛdɔn ɔ komi ne karamɔgɔkɛ in b'a ɲɛdɔn n'o ye Sunkalo ye o ye kɔndɔrɔn ninnu ta ka taa Malɔ o fɛ yen o y'u minɛ k'u bila ka u jɔbɔ bɔ ka dɔ di dɔw ma k'u bila yen ko n'an mako sera a ma k'an bɛ se ka taa dɔ t'a la bon o y'a sɔrɔ ne m'a kanu dɛ parce que ne tun bɛ siran a ɲɛ Simbo jo ka ca mɛ kɔndɔrɔnko nin ye a dama ko ye joko la dɛ basi ka ca mɛ kɔndɔrɔnko o fana y'a damanko de ye n'i m'o kalan basi tɔw bɛ ta ka tɛmɛ cogonin min na Simbo n'i ye kɔndɔrɔn ta ka tɛmɛ ten a fana bɛ ta ka tɛmɛ ten donc o taara fura bila kɔndɔrɔn tora ka a tɛ ne bolo dɛ mais a tora ka kibaru bila ne la an ye min ko la a bɛ kalo 7 bɔ ne ma taa ta parce que n sirannen don donc kibaru nana nege bɔ ne taara n fakɛ fitinin nɔfɛ n ko yala a bɛ sɔn an ka taa kɔndɔrɔn mun bila n ka bɛ se ka taa ta wa a ye tile 3 kɛ a ma kuma ne fɛ bon musokɔrɔba dɔ bɛ yen ne y'o bila k'a deli a ko ma ko n'ale taara ni ne ye kɔndɔrɔn ta yɔrɔ la n'an taara kɔndɔrɔn ta ni kɔndɔrɔn nana ko dɔ kɛnɛ la sa a bɛ fɔ k'a faden kelen ni min fakɛden kɔrɔkɛ kelen min bɛ k'a y'o nɛgɛ ko k'o faga ne y'o bila k'aw deli n k'an tɛ bɔ o la mais Simbo an taara ka moto boli ka bɔ Bamakɔ ka taa se Sebekɔrɔ kita kɛrɛfɛ Jawoyi ka yɔrɔ la Simbo kɔndɔrɔn ma taa don dɛ an seginna ne ma se ka taa awɔ kilo 100 ani ko an y'a bori ka taa mais an taara sɔrɔ dɔ bɛ fura bolo a don ne seginna ne ko tɔnɔ n ka to yen an seginna parce que n taara min ye a kuma nɔgɔ an seginna donc kalo 3 o kɔfɛ halisa fura in bɛ kibaru bila ne la an seginna tuguni ka taa don min fana bɛ taa ta tuguni n taara sɔrɔ dɔ b'a bolo tuguni o don kelen o don yɛrɛ wuli minɛra Kongo karamɔgɔ yɛrɛ ka kuma ye hakili sigi baro caman na n ka se ka liminiya ka na n'a ye parce que an b'o san 8 de la ɲina o san 8 de ye nin o la a talen kɔfɛ jajugu dɔrɔn de don awɔ kilennenya dɔrɔn de don n'i kilennen don kɔndɔrɔn bɛ san 100 k'i bolo ani tɛ se ɲɔgɔn ma hali i t'a dɔn ko fɛn b'i bolo mais n'i y'i ngɔrɔ hali miniti kelen a bɛ ta donc kɔndɔrɔn ko nana o sira fɛ fo kana se bi n yɛrɛ kɔni ye kɔndɔrɔn kanu ka kɔndɔrɔntigiw dɔn kana se fala yɛrɛ denw ma barotɛniw cɛ mais o ni mɔgɔ minnu ye kalansiraw ye komi Jiriba Adama komi Fakun yɛrɛ bɔra yan kunu i y'o ye kana se Yakuba Silama Kajolo olu ye kɔndɔrɔntigiw ye donc n tɛ mɔgɔ tunulen ye o ko la k'a fɔ ko n bɛ n dogo ni o ye sabu o de bɛ n bolo ka baara kɛ n'a ye awɔ i dansɔgɔni ko i da sera Baga Fakun ma an ka foli b'a ye sabu kɛ n'Ala sɔnna ka fana ka émission spéciale bɛ se ka na Action Media sanfɛ karamɔgɔ ninnu i ka nin walawalali diyara n ye kosɛbɛ n bɛ foli ta ni an filɛbaga bɛɛ ma Mali kɔnɔ Mali kɔ halisa an bɛ émission dɔnni kɛnɛ kɔnɔ bi an bɛ Kɔlɔnjɛba dugukolo kan an bɛ Sanamakɔrɔ quartier S la an bɛ mɔgɔ min fɛ Numukɛ Konate ne ko ye kɔndɔrɔnko nacogo ani a yɛrɛ donna somaya la cogo min na o ɲininkaliw ye ninnu ye karamɔgɔ ninnu halisa an bɛ taa ne fɛ dɔɔni somaya an b'a ye dɔw b'a fɔ ko somaya ni bolita tɛ kelen boliko tɛ kelen ko mɔgɔ bɛ se ka kɛ soma ye ka sɔrɔ hali ma boli sɔn nka an dun b'a ye karamɔgɔ ninnu e bɛ cɛn da i bɛ mɔgɔ dilan i bɛ yiri bɔ basiw b'i bolo yala ninnu tɛ ɲɔgɔn cɛn wa bon Simbo Mali ko bɛ cogo min na bi ni min ye sɔrɔ kɛ min na o bɛ o de défend e ne tɛ kuma la nin ye wa micro tɛ nin ye wa est ce que filijuru min filɛ nin ye ka bɔ caméra la ka na bila micro la est ce que a bɛ se ka micro jɔyɔrɔ ɲa est ce que micro bɛ se ka fili ni jɔyɔrɔ ɲa est ce que o bɛ se ka téléphone min bɛ k'an filmer est ce que ninnu fila bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan o bɛ se k'o jɔyɔrɔ ɲa bon o branchelen don pied min na nin n'i ye pied nin bɔ yen sisan a bɛ bin n'a dɔn nin y'a faamu donc dɔnni bɛ ten de dɔnni ye fɛn complet lama de ye fugula ni guloki ni kurusi ni samara n'i ye samara bɔ a bɛ dɔn ko samara t'i la sen na n'i ye kurusi bɔ a bɛ dɔn ko kurusi t'i la n'i ye guloki bɔ a bɛ dɔn ko guloki t'i la i bɛ tiɲɛ da n'i ye tiɲɛ da ka mɔgɔ kungo lajɛ yiri mun b'a la i ye kunu tile bɛɛ an b'o de la yan n'i ye mɔgɔ kungo da k'a lajɛ bon turabu bɛna kan dɔ f'i ye ko a ye nin saraka ka n d'a tigi ma a ka ca Ala fɛ o bɛ a tigi kungo nɔgɔya o bɛ bɔda d'a ma mais mɔgɔ dɔw kungo ka gɛlɛn f'i ka fɛn dɔ fara i bolo la donc ni a tigi sera ka basɔngɔ sɔrɔ k'a d'a ma walima ka misi sɔrɔ ka sɔrɔ k'a d'a ma a b'a fɔ
donc comme e ka ko in ka gɛlɛn an bɛ nin saraka in bɔ i b'a lajɛ i bɛ ban san an bɛ fura fara baara kan pour que an jigi ka sigi a kɔnɔ donc kɔndɔrɔn b'a ta place kɛ fura b'a ta jo b'a ta place kɛ tiɲɛbuguri b'a ta place kɛ i ye yiri mun saraka olu b'u ta place kɛ donc c'est quelque chose complet de quoi a dɔ ti dɔ jɛ bon n'a ka di ye an bɛ bi wulada na kɛ ka tiɲɛ da ka yiri da la an tɛ basi sɔn mais i bɛ se ka mɔgɔ kungo dilan na mais jɔyɔrɔ dɔ fana de bɛ basi la sumankɛ yɛrɛ ma sumaya carte d'identité o de ye e nana bi tile kɔnɔ an yiri dɔ bɔ e yɛrɛ taara kungo kɔnɔ e yɛrɛ y'i bolo yiri dɔ bɔ ka na an m'o baara wa est ce que o ye jo ye wa o tɛ jo ye o o y'o yiri de mais n'a mago bɛ ko dɔ la sa k'an ka ko telima dɔ kɛ mɔgɔ nata ti fa mɔgɔ dɔw bɛ hali n'i ye turabu baaraw ɲɛna sa u ti sɔn f'i ka jo de sɔn o mɔgɔw bɛ yen o ko telima ko karabali donc o mɔgɔw bɛ yen donc fɛn nin ye complet de ye sinon an bɛ tiɲɛ da an bɛ basi sɔn an bɛ tiɲɛ sarakaw bɔ an bɛ yiriw bɔ an bɛ dagaw don an bɛ fɛnw bɛɛ kɛ o ye complet o ye général de ye voilà donc ko de bɛ o yɔrɔ la sinon mɔgɔ min t'i tiɲɛ da bon n'i tɛ basi gɛlɛntigi a tɛ se ka kuma o kan bon basi futigi fana n'e tɛ tiɲɛ da a bɛ kɛ komi i bɛ mobili boli la mais fari t'a la bon n'i ko k'o ka boli dibi la yarɔ a bɛ jɔ donc ko ninnu bɛ ten de u bɛ ɲɔgɔn dafa donc o bɛ o kuma bila o yɔrɔ la karamɔgɔ ninnu n bɛ foli di ma halisa an bɛ émission kɔnɔna la minnu tɛ ka faamu c'est à dire kunu waraba o tun ye numu ka sanyɛlɛma sɔnni ye donc anw bɔra bamakɔ ka na an sen jɔ o kɛnɛ de kan parce que nin y'an siɲɛ fɔlɔ ye an ka na a sanyɛlɛma kɛnɛ kan donc an nana o y'a sɔrɔ a mɛnna programme b'an bolo k'a fɔ k'an b'a ta émission na an nana ni matériel y'an bolo walasa an bɛ se ka émission kɛ direct ye donc n'ala sɔnna bi walima sini an bɛ segin bamakɔ donc n'i y'a ye kuma b'a fɔ kunu peut-être ça ye mɔgɔ dɔw ta faamu donc émission halisa an b'a kɔnɔna la karamɔgɔ ninnu i dansɔgɔni ko ɲininkali m'an bolo an bɛna s'a ma kunu sanyɛlɛma sɔnni kɛra an ye basi caman ye kɔndɔrɔn ka sanyɛlɛma kɛra a dan ma a jafɛlɛ basi wɛrɛw b'i bolo tuguni an y'olu ta kɛ ɲɔgɔn fɛ yan yala basi ninnu u caya tɛ ɲɔgɔn cɛ wa o ye fɔlɔ ye filanan mun ye kɔndɔrɔn ta k'a dan ma ka tɔw ta kɛ ɲɔgɔn fɛ ok Isaka ji sɛlɛnsɛlɛn bɛɛ ni a tɛmɛsira de don kɔndɔrɔn ye bisi min ye muso tɛ ale sɔn fɛn dun normal yɛrɛ la mɔgɔ min yɛrɛ tɛ fira la hali o man kan ka sɔn fɛn dun ne bi tɛ quoi i y'a faamu bon jafrɛn dun muso bɛ ale sɔn fɛn dun denmisɛnnin b'a dun mɔgɔ sugu bɛɛ dama ka k'arɔ fɔ ni min yɛrɛ de ye ɲugunna yɔrɔ k'a to yen walima ni sigari yɛrɛ ma subagaya la k'i ye subaga mɔgɔ sogo dunna ye ani e kɔni y'a sogo dun o don i b'a dɔn k'i ye sogo dun parce que o sogo tɛna toli kɔnɔ n'i ma tiɲɛ fɔ o de kama an b'u bɔ ɲɔgɔn ma parce que ni mɔgɔ ladamunen tɛ mɔgɔ la min ma ladamu n'i y'a bila k'a ka kɔndɔrɔn sɔn fɛn dun a bɛ mantigi dun dɔn donc o ye a damako ye fura kɔndɔrɔn ko ta fanfɛla la bon fɛn min ye basi ka ca jafran yɛrɛ kelen pe ni a kɔfɛnw Isaka k'a ka kojugu jafran yɛrɛ n'a kɔ basiw u ka ca jo min bɛ dilan ka da jafran kan o ka ca bon i ye jo mu camanba min ye nin ye tan nin kana nin camanba in filɛ nin bɛɛ ye jo fasugu kelen de ye ne numu cɛ kɛra sababu ye ka kalanden minnu mara ka kunkuren ta ka d'u ma ka kunkuren ta ka d'u ma ka kunkuren ta ka d'u ma olu bɛɛ de nana ni u ka jo ye kunu an kana bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka misiw fagala ka baw fagala bon ni e y'a dalen a bɛ kɛ hakili la ko basi caman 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 de don mais a kunkuren a bɛɛ ye basi kelenw ye voilà mais mɔgɔw nana n'u ta ye i b'a ye sa ni mɔgɔw taara n'u ta ye i bɛna ye ne yɛrɛ bolo ta tɔ bɛ to fitinin ye mais n'i ye jo tonnen a bɛ kɛ hakili la ko ne ta y'a bɛɛ ye mais ne ni n ka kalandenw ni n kanubaga minnu ni soma wɛrɛ minnu bɔra fan wɛrɛ fɛ ka na bon o bɛ bɛn de ko fɔ somaw an ka fara ɲɔgɔn kan jafrɛn dilanbaga yɛrɛ de ye o ɲini an fɛ ka sɔrɔ ka sa ni jafrɛn sanɛma bɛ yen an somaw kana fara ɲɔgɔn kan o la a bɛ dɔn ko ja ko ninnu bɛnnen don kelen ma donc o de ye jo caya tan i m'a ye depuis kunu dɔw siginna dɔw y'u taw ta ka taa bon bi yɛrɛ a tɔ min bɛ yen a tɔ tɛ tɛmɛ mɔgɔ kelen mɔgɔ fila kan bilen donc o de y'a a to jo kun ka ca sinon a bɛɛ ye sira kelen a dɔ tɛ dɔ tiɲɛ voilà. Ayiwa karamɔgɔ ninnu i dansɔgɔni ko yanni kuma ka taa yɔrɔ jan an bɛ foli di bɛɛ ma mɔgɔ mɔgɔ bɛ ka su ni waati in na
ngolifula ba dɔ bɛ kɔlɔnba dugukolo kan ni saraba dɔ don an ka foli b'a ye an b'a dɔn san o san caman a bɛ fɔli kɛ numu ye a bɛ fɔli kɛ Adama Sisoko fana ka sanema la donc an b'u bɛɛ fo kɛnɛ in sanfɛ saraba dɔ kalanden dɔ bɛ yan ni o ye karamɔgɔ Sedu ye an bɛna kuma d'ale ma miniti 1 wala miniti 2 kɔnɔ komi ale ye kɔlɔnbaka ye ale fana bɛ numu dɔn ka tɛmɛ anw kan dɔɔni sara dakuruɲa fila karamɔgɔ Sedu numu ye jɔn ye e bɛ se ka mun fɔ numu kan Actuel Media sanfɛ waati in na k'o kɛ seereya ye diɲɛ mɔgɔ ɲɛna Dansoko Sara i Dansoko i Dani Kongo i y'a fɔ cogoya min na ne kɔni sigiyɔrɔ bɛnnen don Bamakɔ ma mais yan ye ne faso de i y'a faamuya numu filɛ ka f'i ɲɛna cogo min na baara in kɔnɔ ni danaya tɛ tigɛzonya t'an cɛ ni bonya tɛ tigɛzonya t'an cɛ a fana filɛ ka furako nin fɔ i ɲɛna ɲɛ ma somaya kɔnɔna bi a ko ka ca mɔgɔ tilelen man ca mɔgɔw b'a fɔ ko fɛn caman bɛ yen k'a man ɲi u ka ɲi mais mɔgɔw yɛrɛ de taabolo bɛ fɛn tiɲɛ numu taabolo o ye ne karamɔgɔkɛ tugu a kɔ o ye ne yɛrɛ Seydou fana da la ka tugu a kɔ o de la a ye sɔnni ko fɔ ne ɲɛna ne ko n bɛna n jɔ sɔli ka kɛ ɲɛna i y'a faamuya an bɛ nkɔnikalan na an ma kɛ nkɔnifɔla ye fɔlɔ k'aw n'a ta bɛɛ an fana y'a ye wa bolo min kan o de diyara anw ye i y'a faamu parce que mɔgɔ bɛ kun a yɛrɛ kɔfɛ a ka hɔrɔnya kɔfɛ ka baara k'a kɛcogo la a tɛ nkalon tigɛ fɛ a tɛ namara fɛ hali n'i y'a ye sini an ka kalankɛlaw b'a fɔ ko diinɛ kɛlɛ ma bonya Mali kɔnɔ mun nana ni diinɛ kɛlɛ bonyabaliya ye Mali kɔnɔ parce que diinɛ nana sɔrɔ an ka mɔgɔw fana bɛ ko dɔ de kan n'o ye hɔrɔnya ye i tɛ kɛ silamɛ ɲuman ye n'i tɛ hɔrɔn ye i tɛ kɛ silamɛ ɲuman ye n'i tɛ tilebaga ye i y'a faamuya bamananya y'o sira kelen de ye a bɛ fɔ ko baya min b'u ni ɲɔgɔn cɛ peut-être fɔ n'o kɛra ka taa misiri kɔnɔ k'i seli ye n'o tɛ mɔgɔ tɛ se ka kɛ soma ye n'i fana tɛ baya la a ye basi fila min f'i ɲɛna i tɛ se ka mɔgɔ mago dilan jafɛrɛn na k'i to namara la namaratɔ tɛ se ka kɛ jafɛrɛntigi ɲuman ye i b'a ta mɛn i tɛ kɛ jafɛrɛntigi ɲuman ye kɔntɔlɔn fana b'o ɲɛma kɔntɔlɔn ta ka jugu jafɛrɛn ta ye parce que jafɛrɛn ta o bɛ se k'i musalaka dɔɔni mais kɔntɔlɔn ta numu sigilen filɛ nin ye a y'a ko dɔn bɛɛ ni kɔntɔlɔn y'a bolo a tɛ se ka maa walimuso la a tɛ se ka maa walifɛn na ka suɲɛ janfan taro namara taro a n'a ka denmisɛnya mais a y'o ta k'o mara o donc an kɔni ngɔnifɔlaw an y'o muso de ye mɔgɔ tɛ malo i fɔbaga de bɛ malo an bɛ se ka numu ka kuma fɔ yɔrɔ dɔ la numu yɛrɛ peut-être a b'a ka ɲɛnamaya kɛ a tɛ se o dugukolo kan yɛrɛ mais an minnu b'a fɔ est-ce que ni ale tɛ tiɲɛ kan ou bien a tɛ ka tɔgɔma tiɲɛ kan n'an taara fɛn fɔ a la jɔn bɛ malo anw de bɛ malo ala sago i sago donc ne kɔni ta ye min ye ne bɛ foli kɛ Kɔlɔnba mara bɛɛ lajɛlen ye donso den n'a ba ye soma den n'a ba ye ka foli kɛ fira ni bin bɛɛ ye k'u bɛɛ Dansoko ko bɛɛ ni Kongo an fana y'u muso de an kɔni b'u kɔ voilà i Dansoko ayiwa nin diyara n ye kosɛbɛ ni kun ye ngɔnifɔ Seydou mankan ye an ɲɔgɔn kunbɛn Kɔlɔnba kɔnɔ yan nɔ donc jakuɲa fila ka da numu ka kumaw kan karamɔgɔ numu an bɛ segin ka na émission kɔnɔna la an ka ɲininkaliw bɛ halisa an ye émission caman kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya wasolon kɔnɔna la an ni kumatigi caman ye émission kɛ o kɔnɔna la an kumana sukɛlɛ kan ka sababu kɛ kumatigiw bɛ sukɛlɛ kɛ yala aw jafɛlɛntigiw ni aw kɔntɔntigiw aw fana bɛ sukɛlɛ kɛ wa ok Isaka bon dɔnni nin bɛɛ sira kelen komi n y'a f'i ɲɛna cogo min bon Kɔmɔko fana ye a dogotu dɔ ye min ye o ye tu ye a dan ma bon ne tɛ se ka kuma o kan parce que ne tɛ kɔmɔtigi ye kɔmɔtigiw bɛ sukɛlɛ kɛ u bɛ wuli ka taa duguw la u bɛ sukɛlɛw kɛ mais anw jafɛrɛntigi kɔntɔrɔntigiw bon mɔgɔw bɛ se k'a kɛ mais a man teli anw ka jafɛrɛn bɛ subaga kɛlɛ k'a to an ka so yan
an ka kungurenw bi subaga kɛlɛ k'a to an ka so yan ni subaga nana yan n ye baro dɔ b'aw ɲɛna surɔ o tɛ kɔma ye dɛ o ye jafrɛn ye awɔ n'i ye mɔgɔ kuletɔ ye k'a farisiya ko jafrɛn bɔngɔ simo o tɛ kɔma ye dɛ o ye jafrɛn ye fo ka taa tɔgɔ ma n bɛ se k'an bolo kɔnto o la fɔ sigiyɔrɔma dama dama an kɔni tɛ kɔmatigi ye mais subaga kɔni fana mana se yan i b'a dɔn ko fɛn dɔ b'anw bolo yan awɔ ni subaga nana i b'a dɔn pɛrɛ ko fɛn dɔ b'a bolo a tɛ kun i la mais anw tɛ kɔmatigi ye dɛ awɔ anw tɛ kɔmatigi ye awɔ anw tɛ kɔmatigi anw tɛ wuli ka taa k'a fɔ k'an bɛ wuli ka taa su kɛlɛ kɛ mɔgɔw ka dugu la hali ni jafrɛntigi b'a kɛ a bɛ se ka kɛ kɔmɔtigi don mais jafrɛn b'a bolo mais jafrɛntigi yɛrɛ kɔmɔtigi jafrɛntigi bon olu man ca ten a man ca quoi wala ka kɔmɔtigiya kɛ bon jafrɛ bon a bɛ se ka kɛ mais a man ca mais an kɔni tɛ kɔmatigi ye n tɛ dɔ dɔn kɔmɔko la mais ne kɔni bɛ se ka kuma min kan o y'an ka jafrɛ n'an ka kɔndɔrɔw n'an ka kungurenw ye an ye subaga minɛ kunguren na k'a minɛ jafrɛ na ka ca awɔ jɛjɛ yɛrɛ la koyi ne karamɔgɔkɛ tun bɛ yan kunun i y'a ye a bɔra Buguni ka na sisan n'i bɛ taa Bamakɔ i bɛ tɛmɛ a ka so fɛ e yɛrɛ y'a ye kɛ dɔ ka sufini gulonnen don a ka jafrɛn kunna ye i y'a ye ne karamɔgɔkɛ Sunkalo n'i taara fɛ yen sunga manja nin falen don jafrɛn ye mɔgɔ min faga ni subaga sufini gulonnen don a ka fura kunna ye a ko ma dogo ko dogolenw tɛ mais kɔmatigi t'u ye dɛ hali ni kɔma bon an kɔni ye furatigi olu de ye mais k'a fɔ k'an bɛ wuli ka taa dugu dɔ la sukɛlɛ la o ma kɛ o ma kɛ sinon ne ka so da filɛ an kɔrɔ yan n y'o baro kɛ kunun ne sira bɛ tɛmɛ ne ka da kɔrɔ ka na misiri la mais mɔgɔ dɔw bɛ ne ka yɔrɔ la u bɛ sira bila de u bɛ taa munumunu quartier contraire fɛ ka na misiri kɔnɔ Simo e nana sisan cɛ i taara misiri la i y'a ye o dɔw bɛ sira bila ka taa munumunu kunun u ye sira bila ka taa munumunu fan wɛrɛ fɛ mais an bɛ ɲɔgɔn dɔn yan mais kɔma tɛ ne bolo dɛ jafrɛn de bɛ ne bolo kɔndɔrɔn de bɛ ne bolo voilà donc n bɛ se ka kuma ka dan o yɔrɔ la dɛ jafrɛn ni kɔmako ninnu kɔnɔlaw kow kan différence b'u ni ɲɔgɔn cɛ mais n tɛ kɔmatigi n tɛ se ka fɛn fɔ kan n bɛ se ka kuma min kan o ye jafrɛn de o ye kɔndɔrɔn ninnu ye voilà ayiwa basi tɛ halisa émission dɔɔni kɛnɛ an b'a kɔnɔ n bɛ karamɔgɔ ninnu ka téléphone numéro di a bɛ se ka kɛ jafrɛntigiw bɛ yen walima kɔndɔrɔntigiw bɛ yen walima mɔgɔ dɔw bɛ yen magotigi dɔw bɛ yen minnu mago bɛ s'a ma a bɛ se ka 79 38 01 81 n bɛ segin a kan 79 38 01 81 karamɔgɔ ninnu an ka émission bɛ ka sensɛn ka taa ɲininkali min bɛ yen n'an bɛna da min na s'a ma an b'a mɛn siɲɛ caman ko jafrɛn cɛ sabatɔn jamatɔn walima kɔndɔrɔnfin kɔndɔrɔnbilen yala danfara dɔ bɛ kɔndɔrɔn fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ wa yala jafrɛn cɛ sabatɔn ni a fɛnkɛ a dɔ in tɔgɔ yɛrɛ jamatɔn yala danfara dɔ fana b'olu ni ɲɔgɔn cɛ wa siga t'a la Simo gɛlɛya bɛ ko ko la nɔgɔya b'o la somaya nege bɛ kɛ dɔw la nka u ni man kari jafrɛn jamatɔn e m'a mɛn ko jamatɔn fɛn a bɛɛ bɛ dilan cogoya kelen na mais dalakan de bɛna u bɔ ɲɔgɔn na n'i taara tayɔrɔ la sisan tiɲɛna dalakan e yɛrɛ bɛna dalakan min ta o de bɛna e kɛ cɛ sabatɔn ye o de bɛna e kɛ jamatɔn ye bon ne tali u ko an bɛ fura don cɛ sabatɔn na wa ko an b'a don jamatɔn na ne karamɔgɔ ne ma kuma dɛ ne karamɔgɔ ko k'a don cɛ sabatɔn na awɔ parce que ale yɛrɛ fana b'o de la a bɛ san 30 bɔ awɔ donc jafrɛn kunbiri cɛ sabatɔn a jamatɔn bon isaka jamatɔn e yɛrɛ tulo b'a la ka ban jamatɔn fɛn bɛɛ dama ka kan o tigi ye a bɛ ko caman kɛ tana t'a la olu la i b'a ye a dɔw bɛ i bɛ furatigi dɔw ye k'a fɔ k'u bɔra ni muso ye bon fɛn caman b'a la fɛn m'u sɔrɔ u bɛ sunkurutigɛw kɛ k'a sɔrɔ furaw b'u bolo bon mɔgɔw yɛrɛ b'u yɛrɛ ɲininka bon a dɔw olu bɛ boli jamatɔn kɔnɔ bon cɛ sabatɔn n'a b'a cogo la yɛrɛ yɛrɛ a fɔra cogo min na ko politiki t'a la i bɛna n'i ye kunbɛn cɛ sabatɔn jamatɔn ta i tɛ se ka jɛnɛya kɛ a tɛ kun i la n'i ye jɛnɛya kɛ a b'i minɛ n'i ye sunkuru tigɛ a b'i minɛ n'i ye walimuso kanu a b'i minɛ i ka fisa cɛ o cɛ n'i y'o muso kanu a b'i minɛ a yɛrɛ tɛ c'est à dire i tɛ se ka don o k'olu la quoi olu de ye fɛn ninnu différence ye donc e de bɛ taa ta n'i ye jɛnɛya kɛ a k'an faga
n'i ye soma muso kanu a kan faga n'i ye mori muso kanu a kan faga n'i ye sigiɲɔgɔn kɛ ni muso kanu jafare kan faga ne ta tara n'o kan ye ne nana ta ne m'a ta ko n bɛna mɔgɔ faga dɛ mais ni mɔgɔ min ko k'a taa yan ka basi sɔn na ɔ fura k'a ta ɲini o fɛ sinon mɔgɔ si tɛ taa tiɲɛ k'i bɛ taa jafare ta ka taa mɔgɔ faga kama jafare yɛrɛ mɔgɔ t'i faga la yɛrɛ n'i ye mɔgɔ jeli se jafare ma jafare yɛrɛ b'i faga mɔgɔninfin jeli tɛ se jafare ma a tɛ se kunkuri ma basi sanuman de don mɔgɔ t'i faga la nka ale bɛ se ka mɔgɔ faga distance kɔni na o bɛ se ka kɛ o ye i yɛrɛ n'i kɔnɔ ko n'i ye min laɲini ka s'a ma a bɛ se ka o kɔ segin i ma n'o tɛ mɔgɔ t'i faga la basi sanuman de don fɛn min bɛ yen e tɛ se ka jɛnɛya kɛ n'a ye e tɛ se ka namara kɛ n'a ye bon e tɛ se ka walimuso kanu n'a ye e tɛ se ka baga mɔgɔ ma jafare ni kɔndɔrɔn yɛrɛ tana yadaliya de ye ale tɛ yada fɛ a tɛ jama fɛ a tɛ kafa fɛ kunu a y'a ye yan ne yɛrɛ fɛ mɔgɔw bi yan kunu u y'u fa dɔlɔ la yan ka ko sugu dɔw kɛ yan mɔgɔ dɔw bi yan u b'i ni k'u bolo da u kun mais ne b'u la sabali donc n'i kɛra fura kɔni bi mɔgɔ sugu bɛɛ de mara i ka so donc ko ninnu différence y'o de ye bon n'i ye kɔndɔrɔn ta bon ne bi kɔndɔrɔn bonda min dɔn kosɛbɛ o ye fala ka sira ye bon tabakoro kojan ka sira bɛ yen ɔ bon ma se yen awɔ ne ma se yen mais n kɔni bɛ kɔndɔrɔn fin ni kɔndɔrɔn bilen min dɔn n'i ye kɔndɔrɔn ta k'a lajɛ i bɛna ye kɔndɔrɔn ye bɛɛ ye jo ye jo min kurulen don i y'a faamu kɔndɔrɔn dɔw bɛ ɲɛkisɛ bɛ olu la o de ye kɔndɔrɔn bilenman ye bon n'i ye ɲɛkisɛ bɔra a la o y'a kɛlen ye kɔndɔrɔn fin ye bon soma dɔw de fana n'u bɛ kɔndɔrɔn fin ta u bɛ tulonkɛ kɛ n'a ye a tɛ fɛn kɛ u la bon i b'a ye a nege bi olu minɛ hali n'a taara fɔlikɛyɔrɔ la ni kɔndɔrɔn fɔli taara i b'a ye olu yɛrɛ caman bɛ don k'u yongo k'a sɔrɔ kɔndɔrɔn fin de b'u bolo mais n'i ye bilenman ɲɛsin u ma u bɛ boli parce que temps t'ale bolo ayi temps t'ale bolo fiyewu donc bilenman de ka farin kojugu voilà o de ye fɛn ninnu différence ye u bɛɛ bɛ mɔgɔ mago dilan mais e yɛrɛ somakɛ de ka kɛ cɛkun ye soma yɛrɛ de ka kɛ cɛ de sinbo f'i ka jɛnɛya de jɔ minɛ namara yɛrɛ de k'i bɔra ko yɛrɛ cɛmankan ye min ye somakɛ yɛrɛ de kan ka jɛnɛya dabila ka walimuso kanu dabila ka kiliyanmuso kanu dabila somakɛ yɛrɛ de kan k'o dabila pewu somakɛ mana y'o la ka bɔ i fakunle ye mais bi ne yɛrɛ b'a mɛn soma dɔw da ko non ko n'i yɛrɛ b'o kɛ k'o bɛ jo jama dɔw yɛrɛ bɛ nin fɔ mais an ka jo yɛrɛ bila sa hɔrɔnya yɛrɛ la sa an yɛrɛ ka tarabiya la golofinya yɛrɛ kɔnɔ est ce que jɛnɛya ye fɛn ɲuman ye wa an ka jo yɛrɛ bila pewu mais ni diɲɛlaba tilen tɛ mɔgɔ k'a fɔ ko n'i bɛ jɛnɛya kɛ i bolo fɛn na ko o b'o jama est ce que o bɛ tiɲɛ kan wa a b'an bɛɛ la a b'an soma jafinɛtigiw la a bɛ kɔmɔtigiw la a b'a bɛɛ la fɛn si taganen tɛ o la an b'a fɔ ko fɛnw man ɲi bilen karamasina ka jo wa o man ɲi bilen n'i taara tiɲɛra wa a man ɲi bilen n'i taara fala ye fɛ a jow man ɲi bilen jow ka ɲi e somankɛ de jogo man ɲi e bɛ jo ta k'a kɛ filan filan ye ko fɔ ko e ka soma dumanya kɛ ka tila ka muso kanu duman kɛ kɛrɛfɛ sɛmo fɛn fila tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn kelen na koyi ayi e de bɛ jɛ dɔ kɔ pour que jo ka juguya tana ti e la Isaka mais min fina soma o soma tɛ yen bɛ yen k'a tɛ se ka kali soma o soma tɛ se ka kali fiyewu a bolo fɛn na simo siga b'a rɔ dɛ ne filɛ nin depuis ne ye kɔndɔrɔn ta don min na n'a y'a sɔrɔ ko ne de ye muso kanu min tɛ muso de fiye ko n ka woro tan tɛ muso min kɔrɔ émission nin mana ba dɔrɔn kɔndɔrɔn ka ne nin tigɛ jafrɛn ka ne nin tigɛ n'a y'a sɔrɔ ko ne de taara n karamɔgɔkɛ muso kanu walima ne nalen ne kelen fimi filɛ ka wari dɔɔni sɔrɔ ko ne de ye n sigiɲɔgɔnkɛ dɔ ye a ko dɛsɛ b'o la k'o muso minɛ a la kɔndɔrɔn ka ne faga jafrɛn ka ne faga simo ni kalen ka bonna sumankɛ la i bɛ kɛ mun de ye ba i bɛ kɛ mɔgɔlankolon ye bon i bɛ soma jɔ kɛmɛ kɛmɛ kale kante ye kale kante ba la kale kante fa la kale kante karamɔgɔ la kale kante i yɛrɛ ni basi fana cɛ mais olu bɛ tila k'a fɔ ko non ko ne ka basi ma dilan ka ɲa i b'a sɔrɔ gindo dɔ b'e ta la o tɛ ne ta la a donna ta a bɔra ta est ce que a bɛ se ka kɛ kelen ye ne ye jɛnɛya ye k'a to yen musow bɛ na ne nɔfɛ an ye furako yɛrɛ bɔra musow bɛ na ne kɔ ne y'o ye k'o to yen e ma se ka jɛ o kɔ ko e ni de ka kɛ kelen ye jɛnɛyakɛla bolo fɛnkɛ yɛrɛ barika t'a la o de y'a to ne ye dusu ta fo an ka kɛ suma mago ɲɛnaw ye ka mɔgɔw kungo dilan hali n'an ma wariba sɔrɔ an ka kɛ suma mago ɲɛnaw ye an kana karamɔgɔw malo ko de bɛ o yɔrɔ la i dansɔgɔ ne ko ayiwa karamɔgɔ ninnu an ka émission a kɔni a bɛ ka sinsin ka taa ban wala dɔɔni i ye kuma o kuma ɲininkali fɛn fɛn kɛ la i y'a bɛɛ walawala kosɛbɛ yala faamuya sɔrɔ a la jafrɛn ko
ninnu ka somaya nacogo simo Mali yɛrɛ kɔnɔ bi somaya i ni Mali somaw cɛ bɛ cogo di soma tɔgɔtigiw kunda walima minnu tɔgɔ ma bɔ fɔlɔ Mali somaya yɛrɛ bakuruba la ne ko i ka dakuruɲa 2 fɔ walima ladilikan ka di Mali somaw ma i bɛ se ka mun fɔ Doso bon Isaka o diyara n ye soma tɔgɔbɔli kunda la i b'a dɔn anw bɛ tu kɔnɔ yan anw ti Bamakɔ dɔ ten ne yɛrɛ bi san 4 kɛ yan ne ti taa Bamakɔ ne bi se ka san yɛrɛ mumɛ kɛ Kɔlɔnjɛba yan n ti se hali Zembia la ka n ti tɛmɛ yen kan quoi fo ni n yɛrɛ nisɔndiyabagatɔ ye moto bori dɔrɔn ka taa tourner cɛ yɔrɔ dɔ la ka na sinon ne ti taa dugu la ten n ti taa jamana yala la bon a ka suma quoi fo ni mɔgɔ dɔ banna n taara yen voilà bon ani n terikɛ suma mun bɛ yɔrɔw la komi tel que Baga Fakun i y'o ye a kunu bon ni ko b'o fɛ san an bɛ taa fara ɲɔgɔn kan komi an farala ɲɔgɔn kan yan cogo min na ka ne ta kɛ an bɛ taa kɛ kuluba fana ye ka o fana ta kɛ ten k'o ja o n'a ɲɔgɔnnaw la bon Mali kɔni kɔnɔ ni ma da la ni fɛn bɛ ne ni Soman cɛ parce que mɔgɔw kuntilenfanw tɛ kelen ne kɔni ni min ka di fɛn tɛ ne n'olu cɛ bon ma da la ni fɛn fana bɛ don an ni ɲɔgɔn cɛ parce que fura min bɛ ne bolo o bɛ ne ɲɔgɔnna caman bolo i y'a faamu ladilikanw ni fɛn minnu bɛ se ka sɔrɔ ne yɛrɛ fɛ k'a fɔ Soma ɲɛna o ye dɔrɔn an ka miiri an bɔkolo la k'an miiri an danbe la an ka somaya kɛ a kɛɲɛ ma an ka hakɛ jateminɛ hakɛ dɔ de bɛ somaya la Isaka ni somankɛ n'i y'o jateminɛ i ka ko bɛɛ mɛn dɔɔnin karamɔgɔ ye min fɔ n ye awɔ karamɔgɔ ye min fɔ n ye ni mɔgɔw ye sɛgɛ kɛ ka maɲumako kɛ k'u ka wari ci i ma i ka kɛ hɔrɔn i ka kɛ danbetigi i k'i jɛ i k'u ka baara kɛ a kɛcogo la kelen filanan somaw an ka miiri an bɔkolo la an ka miiri karamɔgɔw la an ka se ka fadenya dabila n'an taara fɔlikɛyɔrɔ la ka to ka taa waso ɲɔgɔn na an k'o dabila ne de ye nin ye n ye miliyɔn 10 di a y'a kɛ tan a y'a do ta soma dɔw b'u si kɛ u tɛ nin sɔrɔ k'a sɔrɔ a yɛrɛ bɛ somaya daminɛ don min na foyi tun t'a bolo fɔ somaw ka nin dabila anw yɛrɛ dama anw tɛ taa waso taabolo wɛrɛ mɔgɔ la dɛ f'anw yɛrɛ dama de bɛ taa waso ɲɔgɔn na nkɔnifɔyɔrɔ la o de bɛ ne tɔɔrɔ i ye 5000 di nkɔnifɔla ma nin ye somaw jansa i t'i sigi kɛ a dɔra k'e ye 5000 di o mais e t'i 5000 di f'e k'i waso i soma ɲɔgɔnw na i tɛ k'i waso cɛ la i tɛ k'i waso moriw la i tɛ k'i waso maa si la f'e bɛ k'i waso i soma ɲɔgɔnw ni donsow la bon nafa jumɛn bɛ o la a bɛ sira jugu kan o miliyɔn 10 di i k'a fɔ Simo n ye nin de sɔrɔ k'a di somaw tɔgɔ la nkɔnifɔla ma anw soma o y'a di mais nkɔnifɔla b'a dɔn karama sira de ye wari nin ne ma mais e t'i ka wari di fiyewu f'e ka kuma ka i soma ɲɔgɔn dɔ lagosi bɛɛ mɔgɔw garisɛgɛ tɛ kelen koyi bɛɛ garisɛgɛ tɛ kelen ye an bɛ taa basi ninnu ta yɔrɔ min na anw b'olu ni nafolotigiya cɛ Simo filɛ kɛ bâtiment simansɔnni kelen yɛrɛ jɔli tiɲɛna a kɛra san jumɛn a sisan n'o tɛ jafɛnba fɔlɔ min bɛ yen a tun bɛ buguso kɔnɔ n'i bɛ don f'i b'i muso ka don a kɔnɔ mais anw ye wariw sɔrɔ mɔgɔw bɛ yan u ye étage 5 ni étage 6 jɔ jafɛn nɔ mais jafɛntigiw filɛ yen taa ye hali sisan étage tɛ buguda la yen jumɛn ka buguda hali sisan bon ni e nana wari ko waso kɛ yan e ye jo yɛrɛ sɔrɔ min bolo dun olu bɛ mun de fɔ ne y'i jamaya ko e kɛra waritigi e y'a ta min bolo dun yarɔ Isaka a ka gɛlɛn dɛ donc an ka waso ɲɔgɔnna dabila an k'an bolo di ɲɔgɔn ma n'i ye 10 di somaw jansa i ka 10 di a ka nkɔnifɔla la nisɔndiya a banna an ka waso dabila ɲɔgɔn na donc n bɛ se k'o ladilikan de fɔ an yɛrɛ soma ɲɔgɔnw ye ani an yɛrɛ damaw ye i dansɔgɔni ko ayiwa an ka émission kɔni nin ye a seli a kuncɛ la foli ni tɔni an b'a di bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ mɔgɔ bɛ kan suit Mali kɔnɔ Mali kɔ kan yanni an ka bɔ émission na an bɛ hakilinajigin kɛ k'a fɔ ko émission dɔnni kɛnɛ a sanyɛlɛma anniversaire sera donc a bɛ kɛ le 2 décembre Ɲamakɔrɔ cité des enfants na Bamakɔ le 2 o ye su fɔlɔ ye le 3 o bɛ samedi makadugu ye dimanche la o ye su filanan ye su fɔlɔ gɔnifɔlaw Yɔrɔ Sidibe Kɔniba Jara ani Jikɔrɔni Solo su filanan gɔnifɔlaw Kalakan Saka Balo Muntugula Ablaye Tarawele ani Madu Sangare Peni Peni donc o de ye su filanan ye ni Ala sɔnna n'Ala y'an si jɔ ka makɔnɔ m'a dɔn k'a fɔ numu hali n'a ma ye kɛnɛ kan n'Ala sɔnna a ka cidenw bɛ ye kɛnɛ kan donc an bɛ dugawu kɛ Ala k'an si jɔ k'o don makɔnɔ numu nin ye émission kɔni sera a kuncɛyɔrɔ la donc an bɛ foli di an ka technicien ma Mamadi Sakɔ ani Kɔlɔnjɛba soma bɛɛ lajɛlen an bɛ karamɔgɔ Adama Sisoko fo ka Musa Kɛlɛtigi Togola fo ka Kɔlɔnjɛba Sisoko Jan fo ka soma n bɛ minnu dɔn olu fana major ninnu an b'u bɛɛ fo k'u bɛɛ dansɔgɔni ko n bɛ minnu dɔn o y'olu ye a bɛ se ka kɛ tɔw bɛ yen nka bɛɛ k'i yɛrɛ kɔnɔna la
nin ye soma fɔlɔ ye an ye mun ta cɛntigiw kɔnɔ an ye mun ta kɔlɔnba kɔnɔ o de ye kɔntɔntigi numu ye numu Konate an b'ale ka émission kɛnɛ kan bi an b'a fɔ k'aw bɛɛ dansɔgɔni ko karamɔgɔ numu an bɛna i bɛ dafuɲɛ laban di ka an bɛ sɔrɔ ka émission kuncɛ wa n'a ma kɛ basi ye. Simo i dansɔgɔni ko nin yɔrɔ in na yan ne yɛrɛ jɛɲɔgɔn min bɛ dugu kɔnɔ yan n bɛ o fɔ fɔlɔ n'o ye Adama Sisoko ye parce que an n'olu de bɛ ton kelen na n'i y'o fɔ n yɛrɛ karamɔgɔkɛ Nji Bugulanci Samake ale bɛ Buguni n bɛ o fɔ wala ani Papisi ani Papisi u yɛrɛ u bɔra yan kunu i yɛrɛ y'a ye n bɛ o fɔ ka an ka cɛkɔrɔba yɛrɛ fɔ Mɔden Sisoko n b'a fɔ ka Jeriba Adama awɔ n bɛ Jeriba Adama fɔ ka Yakuba Sila fɔ Kajolo k'an yɛrɛ karamɔgɔkɛ fana fɔ Sunkalo ka se Jawoyi ma foli kuncɛyɔrɔ la n bɛ numu mɔgɔ mɔgɔ de ye numu ye Dumuya numu Fane numu ka numu bɛɛ fo parce que an filɛ kuma la ne ka ko kan a sabu bɔra numuw de la donc n tɛ se ka ɲinɛ olu kɔ bamananw ko ni mɔgɔ ɲinɛna i jujun kɔ k'i laban ko b'i kɔnɔrɔ fili donc n bɛ numuw fo ka soma bɛɛ lajɛlen fo ni fili min yera kuma rɔ kuma dɔnbaliya de don n'o tɛ dabɔ nkaman tɛ i y'a faamu fili o fili mana y'a rɔ kalandenya kuma don dabɔ nkaman tɛ donc foli kɔni kɔfɛ ani barakadaw kɔfɛ basi bɛrɛ si tɛ yen kɔ i dansɔgɔ ni ko ayiwa ne ko ye numu ka kuma kuncɛ kuma ye émission kɔnɔna la an bɛ sigi Numukɛ Konate ka téléphone numéro kan halisa Mali kɔnɔ Mali kɔ kan 00223 79 38 01 81 a sigilen bɛ Kɔlɔnjɛba quartier S la Sanamakɔ donc ne yɛrɛ ka téléphone numéro min bɛ ka ɲininkali tɛ wala 94 88 90 10 an bɛ foli di bɛɛ ma mɔgɔ mɔgɔ bɛ kan suit Actuel Media sanfɛ waati in na n b'a fɔ k'aw dansɔgɔni kɔ n b'a fɔ k'aw kan bɛn Ɲamakɔ Cité des Enfants kɔnɔ le 2 décembre 2022.